Hotep, hotep, hotep. Débat face à face religieux sigida gale. Amekulu jamakulu fo ni wati na. Ka fo aka cesiri la ani aka wuli ga jo. Ka bela jelen kelengele na fo ake yoro la na traitement. Ka fo ka be aka wuli ga jo ma. Ka fo kundigi de do sara fo itala ni na retote. Quando na kulo to sengro nangarabo ko kineka ko ofma kono serai abiba nganganya sara akelendi sama ka kelendi duguma ka kelendi jansa le ni jansa nta ma flo flangera ke euro la ma ke euro la ko gomne ko so se wata gini na nye goyi ko nyini yore jama ka cha beni ka hakili na ko bamanga ko ga ma ko be kele ne da lo finde ko ore to ko hakili ka se nasoro la kabara ka fa nasoro la kabara ma kona manya ambolu den nona ya antigale maka few ka foko lemurut nyana ma yanin kono ki ka lemurut tiga ka foka be fado ni bado ni olu kono be fado ni bado amma siga do minna angamba mbono dunu yantu ya kugo ma kele dama kele seba kele fama kele sira kele jo kele so kele mamunu wele so uka kan ga jini bogoni fiene tasma tigi e kramo ngani mo ngo gibina fo bono yana be ko lutin ta kune se dola ne ba fo ngo datigi das sababa dara ayo do to ko kuma awa nu fono ma kuma o ma yirat nana fo ka fo tiena ko esge mi franye ka ye tiena ni ko tiena karamogo ka kuma joli fonkoro de bana ko kana jigana joli fonkoro de bana ngana famira ka fo kan kambe fengele ni ma ko an kante nyoko ma kami ni mane fo kan manke ka jugu manto le kene karamogo fo man ko ro fo sine bali ni ne balu karamogo bonyo ma nera debi kene ka babi ton kulibani no tinganga ni kulibani ka karamo to gola tugura e karamo ko ko nyama ka foli minesa fo safe ma ko blola ka fo kene kalande mbe ka kalande na ba mankado kene kalambalu kadige bedo bamuna mo tige trawa ni sigero bene mangola mando wala karamo e kado mo foli blan karamo wala ka fuga min na beneno awa min na beneno ko kado ko bere ka boni ka biri koy karamo ko amate ko tiga ngurula ko ma bate ba yana ango ate ba ko ankura ko kona yawun cesiri le yara aka da ta yini dakun wɛrɛ la dɛ ko an ta kun filɛ min bɔra an yɛrɛ karaba ko an n'a mɛn kogonin gurunin bari de la n'an t'a bari k'a cɛɲa an n'an b'a bari de ni k'a kolo gɛlɛya ko anw yɛrɛ ko kalanden bulon kɔnɔ anw kalandenw bɛnna min kan ko ni y'an kara sule a kuma na ni y'an da dontɔ ye a kuma na k'u kana kɛ juguman ye dɛ ko an y'a ye de ko a tɔ kɛra sa fo warabilen de bɛ k'i to kabatura ka kabatigi yɛrɛ ɲininka ko jɔn mankan bɛ foro da la ko ka bɛn mun ma an bɛ dugu ma diɲɛdenw bolo bi hakilima ni hakilima kɔni tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la balimakɛ ni balimamuso o sɔsɔ tɛ to i bolo dɛ an b'a dɔn o sɔsɔ da t'i bolo wa diɲɛdenw taar'u sigi wolofinw ni san cɛ o fana tɛ se ka sɔsɔ i bolo wa karamɔgɔ u bɛ sanfɛ u bɛ k'an lɔjɛ dugu ma i tɛna se k'o fana sɔsɔ wa an fana bɛ dugu ma yan an bɛ k'o lɔjɛ sanfɛ
mbalmake mbalma muso nge tisego soso dunduguma kuma do ba sengoro ko anga fo anda la ko anda kun yere duguma mo ya de ko an woni jena ka ba ma fo an wanda kun de duguma mo ya ye kadaka a tuntintira ka fa tuntita o munya keta o dona ka ba o na do tuntuta fa kerata wa la bota o de kana do ma sigara mago be jonga de menona kata be yere kama ngi hagli be jona ibalmake arabu ke ibalmake nansara ke mbalmake mbalma muso wulo fingele kono day yere de la ka do ki yere de do awo nu ye fenwo felfina ibolo ko ranti so de me kongo ko fini minu flana kani fini de madanya na maya kono ya ani sabara madda soma joka bilanye ya non kramo ko ni mbella magara ya de akanga nyefo ya de wa kanga fami ya ne sawo fende tera ka nyefo ya no kramo agoji bolo ko la ka sabade na nyefo chuko tati gila bolo we aliful lami arade beta nyedo suno halo yere nyedo ngo wa dia de ko baba ko kuta nyedo ko ala ko kana ka kira de bado ngo tu Maryam malimo aw ma malayanna ama san fa fe aga yininga ama fa yana ka le kun kan ga da qur'ane ka ko qur'ane mana da qur'ane ka ko fe ma kinyawa wa aliful lam ara ba korodo koromin do ale ba do aita aka ta yininga ka mana kan da kadaka karamo ka nyedo ma ka nyefo lima ani nyeyini ni kelen ko katan bolo da kise je yere kan mi mi se Allah kale na bi don yoro soro hagili tigi hagili lade aliful lam ara ko fen wala te koy geregi munu nana bi nubi kan ku fora anga doni baga bado de nona ene no awo o de togo fle bol abolo qur'ane kono ko karamo lukman ani jema majja te jemando foy matma ni jemanje geregu nana fo aka kalam blonde no fe nubi tellement que ye doni tala o geregi munu nana olu ki ye bingali kelo de sadi ka marfata doro ka wuli ka mo yini iba fo ko ubuta dabo yini kungo kono to nga nu ye fen soro ibolo be fen ni mineno o mago be fen munu na odo o fe o chama mo mbole ko mi sanu ni enyono o bandi demiseni munu mbora European fanfe o wati la greki ka jingana africain ka daga greku ka son chera ko greku de so évacuer kana ya do premier jema ka cheya anga gun ka sur la greku ka évacuation de jema yere ma kana ya ka so komi ka so de o ka so de munu fona wuli la ko american fona min kelenke Eliona o kato de muru fono ngulira ulu dona Africa no fe tu kono saka bingali yere de dam onga minu na bi nubi ka no ko segina anake ni griman soro o griman soro le o do fanga be dine nyemo de bolo jamana kono onga o dine nyemo beni ga ala de do awo ala do bela jelebu donga fo ala u chama mi greku bolo fiyen alabu bolo ji alabu bolo tasuma alabu bolo fima alabu bolo jema alabu bolo o nunu nana sisa wari bu ku ngache wartigi lamene do jabala ka kuma ko ma saben so ko wartigi se mara ko lamene do olu nana do geregi fanga kono wari bu ku ngache o bi ka dunyuma wuli ka jo fa be fanga ko he anga nungu ngira na wari bu ko o gira lula fonango ko ilubunini wari ala togo de bora Afrika ko wari ala togo aliful lam ara min ba sanfeni o ye amone ara kelen de ko o kama kuma do lobe ara kala be arabu ala arabu ku ba dabri cigo ti se ay o na bora encore Ethiopia nubi asrolan karamo amu kere ka kala blo kono lukman yukal ngalo be damina komi ya de la defo kata de mi tige mage fato ngo mage fato
eche ah kabago ngakanga ma kabago yare awo ala mingera jotugo fe kunu bi kani ba jotugura hagili ma kan ngi sigi mirala aw balama muso asoso mandide ego ga sama se tugu ga haya in sama ga gere ne ga lo jata bane oh sama so tigu ye joye iga do ko sama so tigu Ethiopian ne tundo nubi kaw awo dambara kelebantiya tumbe minu mbulo uya me ku sigi nyondo tumbe nino dambara kelebantiya tumbu bulo ga usara u den fle ka dambara kelebantiya ni mboyi ka dambara ko ke commerce ka kla begi joni do ye ko ki ka duni sirai ayo kona mata nunu blasira nunu kongo kana ukololo kana kla ka wuli ga fi anyere ma ya padi nunu tay malangolo ya ko ga chanchu ko mina ngata blasira o olu wuli la ku bina ta u balma blasira na manya abillaba kelela abillaba mina me ko ni wuli la de mi e chobi dugo ko ga o tiye blasira di o karamo olu ta ku buto blasira lige o do ala o flega dibi ka chibla jona aka jahanama kono mo ku kusi babla dugu la kata babla belegise ota jona ko kana ke kan sama so tigi nu halaki ka daka olu be dambara kilibantiya la o bi ka ta minu kele olu be jo son de la jo ke masaba ni bi oroni court ni alikaba kono do ku bita olu de boy ka alikaba insani o ala ni minu goro hu kele de ko ala ira kuma ka onga Mamadou nale ko fe ala klara ka foko ka jotigi nunde kele ka bo etu nga che ka ni mo wadi Mamadou ko kuma ko ni ngram ko itani ni ko sobe kramo wanji ko wali e ga de fone sieta ni ko eta ko na le ra ko ba le ki si ki ni ka ko ma ka ngani ni ko sobe ko wadi ambla ka chama Zia da nyone ode nye ini ni be ko ma era tintado ko mna ke nyana ma yako ni nyana odo de ke to fleni ko ao kramo ko te ka be safe garabo ala ko abi rom na yente de ayi du ko no nante nyedo abi safe de siga ka awani nana kana to mu ka ki ne gawla kana to ibaro ka nyawo wala ate do ngono fu ate du zugo ngono de ngo fama de te du zugo ngono ale bi safe karamo an da do ko kelena yena yena ka se nunum de ma angul la ka chama nyine ngangul la ka chama nyine nga telia fora karamo mi mina la kala yena ngomi min la kala ni balon ta nya to yena na ti fe kle ka gwara na ti fe ka se na sumaya afa ya ke tugo mina akana ke o ke tugo ra tunde aye fasi yela kabe jume ma qur'ane kalani bibulu kalani hadisa kalani mande ngono abibe yoro dolo nga arabu go mi ma ko haramu de do dugu do kono iko mi mali kono ko aw mali dine ko nyefoli mali ende nyana no sira bibulu kalani ma no sira qur'ane kalade ma ngono sira hadisa kalade ma karamo ibi faka semra de kafo ibi faka fima de bada tuwo aw isebeta na ko de no ka yeli la ko ma fonda yeki de balanda nya ngoma fongo ndanye kiede ne la dunga fledo ko sone ale bari janyondo wati jande sa ngo kema woroni doni ngono nando ankore awo ale de am faranyonga ko anga janga faranyonga ko ambet mi ga sira mande minye ambet mba foko ni bingera anga ankal fale me mande mina kadaka ani mande de be sigira ya
fɔra ɲɛna ko nafolo mugu b'u bolo a fɔra k'u ka kalan kagoriyalen don k'u taara yɔrɔ jan o tuma an bɛɛ fana ka fara ɲɔgɔn kan yan manden n'an ma ɲɔgɔn ye dɔ ma a ka dɔn ko an tɛ siyako la an tɛ fɛnna fila o bamanan o a y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i sɛbɛ don sɛnɛ ma an bɛ ka émigré ka ta an bɛ ka émigré ka ta fo ka taa don bendirow cɛla o ni bendirow ka jɛ ka tɔw kɛ fɛn wɛrɛ y'a ko la ko malo ɲininka ko mɔgɔ si kɔrɔbɔrɔw ka kan dɔn malo tɔgɔ la mɔgɔ si e ka ne balima ninnu ɲininka bani k'a dɔ ka mɔgɔ si kumaden de kɔrɔ f'i ɲɛna mɔgɔ si ka dɔn n'a y'a sama ka taa jɔ n'a ye ka dɔrɔn kɔrɔbɔrɔ kan ka i ka fɔ la ne yɛrɛ bɛ nin dɔw ta san 600 ni dɔɔnin kɔnɔna ngolu ma baw ka wuli ka jɔ la fo waati kelen de Kanku Musa fana y'i donna an ka foroba fɛ in na ka taa karamɔgɔ kana k'i ma siga ye dɛ nka kana k'i ma siga ye olu ka min na Kanku Musa ko kɔni manden bɛɛ ma jɔ sa ka b'o don n'an ye sira daminɛ ni bin kɛra kɔni jigi tun ye foroba nafolo min ye ka dɔn fɛn dɔ bɛ maa yɛrɛ bolo i kelen da tɛ mandenkaw tɛna sɔn k'anw to jugu kɔni bolo k'a sɔrɔ segu ye ni mandenkaw yɛrɛ y'u ta ta ka taa kana b'an an bɛɛ ma kɛ kelen an y'an suuru ka jigin hali sini sɔgɔma m'o de an b'o de la nka hali sini sɔgɔma an b'o de la n'i ko k'i bɛ taa n'o ye fɔ arabu la o bɛ sira diɲɛ i bolo kojugu sira suru du kila ka d'a kan mɔlen ni maa min ko k'i bɛ taa ta fo kundalakaw ka bulon kɔnɔ a ko o tɛna jɛnya aw ma dɔɔnin ne ko o bɛ sɔn ka jɛnya aw ma o tuma n balontanɲɔgɔn ni n tulonkɛɲɔgɔnw ne b'a fɔ ko ni i taara ta ye i ye sira jɛnya mɔdenw na kana taa n'a ye yen o ka jan kuntalakaw ni olu ka taa ɲagami jɛmanw bolo kana u yɛrɛ kɛ mɔri ye tɔw da la o ka jan o la i laban bɛna taa fɔ hamdalayi fo Cheikh Amadou Kɔrɔba se cogo la fila tɔw cɛra ye ale yɛrɛ ye yɔrɔ jumɛn ka ye a kumaw ka jan karamɔgɔ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ kuma kelen i bɛ jigin ka na Samori la n ka hɛni kɛlɛ n taara diinɛ birifini don fana dɔrɔn ka wuli ka jamana minɛ ni yɛrɛ ye k'a sɔrɔ n bɛ n ka faden kɛlɛ de la ka bɛɛ da don kuma na turelakaw bɛɛ ma kɛ ko manden sen taara ka taa di an ka dɔrɔn a bɛ taa an ka denmisɛnninw minɛ ka t'u feere sira la k'o falen tubabu marifa la ka sɔrɔ ka n'i jɔ an da la mugukɛ tulola b'an bolo kanɲa 5 ni 6 bɛ Samori n'a ka maaw bolo ko Samori ka ala ka farin Samori ka ala n'a jigi ye jɔ minɛ ka taa fale de ye nansaraw bolo saralɔ nansara marifa la tu mariya o kama an taara an jɔ fɔ a kaburu kunna jɔlen an y'a sɔrɔ segu dɔrɔn y'a cɛ dɛ nka an taara an ta fɔ f'a kaburu kunna jɔlen o Samori i ɲɔgɔnna na maranti mana kɛlɛ kɔnɔ i ture k'i n'a ɲami bɔ se balontanɲɔgɔn n'i y'olu don kɛlɛ kɔnɔ bi ngo n'i ye kɛlɛ cogoya yir'u la bi o bɛ sago caman kɛ ka sɔrɔ ka wuli ka kuma dɛ nka a kana jiw la ko bɛɛ de ka boli i ka biribiri ye ko a kana jiw la ko bɛɛ de ka boli i ka biribiri ye karamɔgɔ minnu b'anw da la n'i y'a ta kɛnɛkisɛ jɛ kan k'i b'a yir'u la sɔsɔcogo tɛ min na o bolo nin fɛn minnu filɛ an ka jamanaw kɔnɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔ de diinɛ tɔn nin diinɛ tɔn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu sirilen bɛ sɔrɔ kabila kelen na kabila min fana sirilen bɛ mɔgɔ kelen na mɔgɔ min fana bɛ olu kunkanko kuma fɔ diinɛ bondakun ka diinɛ dɔnni kan ka sɔrɔ ka wuli nin taabolo in y'an ka mɔgɔ ye nin taabolo in y'an ka mɔgɔ ye nin jama b'an bolo n'an sera Mali la an b'u wele ko polisi sen tigɛlenw nka n'an sera Sudan an b'u wele ko bereburuziw ni berefɛriw ka mugu ta ɲɔgɔn kama faso kɔnɔ fɛɛrɛ min don karamɔgɔ batarama ninnu ye fɛn dɔ de sɔrɔ min tɔgɔ ye ko diɲɛ nafolo in dɛ c'est à dire tellement que u y'a don diɲɛko la k'a ban f'u bɛ fɛ k'a don bonyaɲɛko ye fana na u bɛ ka projet de dilan k'u ɲini sa
san bi duuru san kɛmɛ diɲɛ mana kɛ cogo di n'an fɔ bɛ baro kɛ n'u ye caman fɔ a ye kɔta la a y'u ɲininka k'u k'a tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ tan o de fana ka ɲi ka d'a kan batarama ninnu bolo k'u y'o don tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ awɔ hali n'u bɛnna fɔra tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen connecté don cogo min na u b'a commercialiser a bɛ fɔ ko Iran ni Saudiya bɛnna nka bɛɛ ka intérêt bɛ ka défendre tɔn dɔ ye jamana dɔ kɔnɔ o ye komi Mali da ye sisan nin jama de b'an bolo nin jama de hali mɔgɔ min mana taa hiji la u bɛ se ka bɛn kan kelen yɛrɛ to yen nka hiji min min danaya ye Mali la Iran ka sira de ye min ka danaya ye Saudiya ka sira de ye min ka danaya ye Iran ka sira ye nka cɛ intérêt revient au Iranien min ka danaya ye Saudiya ka sira ye Saudiya b'a ta u bɛna nin bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ ɲɔgɔn na dɔɔnin kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka cɛ ka mamuru in da nka o jama ɲini kɛnɛ kan o jama de bɛ ka ɲini jamatigiw yɛrɛ kan tugun dɛ bɛɛ ɲɛ t'a la nin ko bɛɛ de ɲɛ t'a la nin ne de i bɛ min fɔ mɔdenw ye n'i bɛ min fɔ mɔdenw ye ko n'i y'i sigi a kɛnɛ kan n'i k'i bɛ Ali ni Umaru ɲɛfɔ ngo n'i ko i bɛ Usumana ni Abubakari ɲɛfɔ karamɔgɔ i k'a dɔn k'i ta yɛrɛ kɛlɛ de ye o cɛ tan de bɛ yen nɔ kelen ma sɔrɔya kelen ye mun y'u kɛ ka naani dɔrɔn tɛmɛna ka ɲinɛ wɔɔrɔ kan kɔrɔ yan n'olu k'u bɛ taa fɛn wɛrɛ ɲɛfɛ ɲinɛ sanfɛ karamɔgɔ i k'i sen bɔ o kama n karamɔgɔ n ko n'an ye dɔ ɲɛfɔ a kunu na kab'a daminɛ yɔrɔ daminɛ kuma n ko kab'a daminɛ yɔrɔ daminɛ kuma min yera la ni ne dogo ye n ko min yera la ni ne dogo wolofin de sɔmi ka ca kojugu wolofin de sɔmi ka ca karamɔgɔ a ɲɛfɔ man di mɛ fɔ a ka ɲɛfɔ de a tɛ kungo a tɛ maa wɛrɛ ka so k'u bɛna sɔn an ka nkalon da nansarala nin ko in na u de kana sɔn an ka nkalon da arabula nin ko in na an ka nin ɲɛfɔ an maliden dama ni ɲɔgɔn cɛ nin ma kɛ zan ka so o pɔli ka so kɔnɔ ko tɛ nin y'an faw ni olu faw an kɔrɔ yan ne ni aw dama dɔn ko Mali ni kɔnɔ ko ne ko n ka kutubu de ma ko ne ni u don an faw an dama don ne yɛrɛ sen dɔrɔn ko ɲɛnamaya ye kabako ye dɛ ko an karamɔgɔ ko tɛ tiɲɛ don a belebele don kira ta a fa o kira mɔkɛ jatigikɛ de k'a fa kira ta a fa o fa a banna i tɛmɛn'o na dɔrɔn i bɔra Babamoro ka kuri kɔnɔ nka mɔdenw kɔni bɛ min fɔra an ɲɛna ni biti ye ne sɔrɔ silamɛya kɔnɔ ko ne tun bɛ n jɔ k'an kale faso ni bulonda la silamɛya kɔnɔ k'a fɔ ko wahabiyaw de bɛɛ na Mali dugukolo sanfɛ ba tɛ sa ba tɛ ko sa wahabiyaw de ka ɲi n de n de k'a fɔ an ɲɛna n k'a ka da la dɛ nka n'an mɔkɛ tɔ bɛ yen min bɛ dɔ kala maarɔ a ye se dɔw fana ma o k'a ɲɛfɔ an ɲɛna siga kɔni bɛ kɛnɛ fewu ne bɛ ka min fɔ n'o ma min fara o kan k'a fɔ o la caman bɔ a la ye o bɛ balima dɛ a ye se a mɔkɛ tɔ karamɔgɔ ni kirako kɛra tiɲɛ ye kirako ma ban bɛ yen ni nabi ko kɛra tiɲɛ ye nabi ko ma ban yɔrɔ jan tɛ koyi n ko yɔrɔ jan tɛ a fɛɛrɛ tigɛra ko kelen min kama kana don kuranɛ kɔnɔ sa kana don bibulu kɔnɔ Linjila to yen Tawureta to yen Jaburu to yen Sifi Iburahima to yen Mali lajɛ dɔrɔn kana wali jamana ta otage la jagoya la ko f'a k'a ka sago ye ka dunan den kɛnɛkisɛ jɛ ni de kama Musa Tarawele choisira cɛ 10 kɛra ko ka Musa kɛ président a kɛyɔrɔ de filɛ nin ye nka a kɛyɔrɔ de filɛ nin ye ka d'a kan ko ni Musa k'a bɛ dan tɛmɛ don min na a bɛ sɔrɔ ka ni Musa yɛrɛ fɛn fɔ Musa ɲɛna min bɛ na bana sara diinɛ talen k'a fara o kan yadɔ
musa kelen bolo kono mari amaga beyena wa ngwa amaga beyena samu kwani sabawa malide do de ga bo mi se ga so sa amago bo ti oh kramo ibu yin nga mi na ga foroga kanu yin nga kono di mi na de abega yin di mi ngwe ga bega yin di mi min fori yana ka musa gen ko min ba bolo Suisse min ba bolo Vatican min ba bolo France musa tlara ka boka ka kaso ke kana sa ka so kono iye keme eche bolo kono ko ni musa tay ngi ye keme fla eche bolo kono ko ni musa tay nga kira no ka du mondial no ka er mor ko mondial commerce général anya bala ko ni ngo teddu gora ko ni Coba yoro ni ko mati so ngi itlala awo minu mina ne doni te ko mo de mina mi fi ne ga Allah kale iga sa Allah kale ko la de ko minu mina ne doni te de awo de 79 en 84 et atro geleya ba sama kabablen ngoma munu ye war sura kono aya ke farun wele ba ba ko yin ko waru sura la tibodi ni ye foron ke jora ke ke bi kono don ko ma tanye sura la tan tut ndala tat ndala moru ye ni ya no ngache nga soma ke nga fare o sit ntagino agino ere de foto ni na moro tagalen kɔfɛ kira tun b'u ka minɛnw doni nka o y'a sɔrɔ eremɔrɔku man ca kiraw dans les années 78 kabarali ninnu ka ko la Musa yɛrɛ tun ja tigɛra donc Musa nana i yɛrɛ d'a ma tugun k'a fɔ a ka jamanadenw la sabali ka koɲa yɔrɔ bolo fili komi cɛkɔrɔ ka koɲa ko non cɛkɔrɔ ko ɲinɛ kɔ o ma kɛ fili baara kɛcogo de kabara ta jamanadenw la sabali ok kabo kɛra ja an fa y'a dɔn k'a fɔ ko siran min tun b'ale la ja Musa jigi b'a ka hali de eremɔrɔku ye cɛyali daminɛ o waati de o waati denmisɛnnin ja gɛlɛn minnu fana bɛ commerce la jeune ja gɛlɛn minnu bɛ commerce la i bɛ commerçant dɔ ɲini Bamakɔ nka cɛ karisa i b'i ka minɛn bɔ Lomé ka na i bɛ joli sara douane na ani a transport an bɛ remorque sara 1,600,000 Bamakɔ douane na kirikara bɛɛ lajɛlen ça va nous coûter à 9 millions ou 10 millions a b'a fɔ bon nin compte nin filɛ i bɛ wari in bila nin compte nin na i y'a faamu ne tɛ se k'a ta i fana tɛ se k'a ta n bɛ taa i ka minɛn ta Lomé ka na d'i ma ni minɛn donna i ka dépôt kɔnɔ i ka wari di yan o de an bɛnna kama la denmisɛnninw bɛɛ y'i tɛgɛ da k'a fɔ o jeune bɛɛ y'i tɛgɛ da miliyɔn kan kɛmɛ yirikaw kan o san kelen kɔnɔ o minɛnw bɛɛ don naani kira tɔgɔ de ye ka don Mali la donc kira tɛ k'a dɔn ale bɛ ka tiɲɛni min se Musa ka gouvernement ma ko e bɛ Musa fɛ e yɛrɛ bɛ k'a doni tiɲɛnikɛlaw bɛ k'a doni e tɔgɔ la ko an ka wuli k'o de ɲɛɲini kɛlɛ wulila k'a jɔ babaw nka kɛlɛ ma wuli ka bɛn eremɔrɔku ko ma kɛlɛ wulila ka bɛn 84 kaba doni de ma kuma binnen an kan n t'a dɔn nansaralakan minnu y'an dɛmɛ ni kaba in ye n t'a kaba di kun dɔn n t'a di cogo dɔn nka kaba in taara an ka village la an y'an jɔ ka lajɛ 84 kama ne karamɔgɔkɛ ko olu ye kungoba bin k'a denw ko n karamɔgɔ aw kan ka k'anw dɔn ani jugujugu ye o kaba donini na o y'a sɔrɔ Musa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a seerelen don fa bɛɛ lajɛlen fɛ a na kɛ ni Musa yɛrɛ jigi tun b'a kan k'a fɔ bɔn ni eremɔrɔku baden bɛ ka ko fɔ ko nin b'ale fa bolo ale fa dun tɛ ka dɔwɛrɛ fɔ ale ɲɛna ni Ala ko tɛ ale fa tɛ ka dɔwɛrɛ fɔ ale ɲɛna ni diinɛ ko tɛ jamana dun bɛ gɛlɛya min na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni ninnu tun ma nin balo yɛrɛ bila ka na a tun kɛra tata tɛ bila tata ye ne fa bɛna o minɛnw doni ka na cogo di lisi eremɔrɔkuw nana appel d'offre lancé o y'a ye a fa de ka lisi wari ka ca ni eremɔrɔku bɛɛ lajɛlen wari ye sisan
cɛkɔrɔba den minnu bɛ Bamakɔ ani cɛkɔrɔba ka jigilamɔgɔ minnu b'a ka remorque wari ninnu récupérer commerçants nana don olu fana kan sisan k'olu don nanbara kɔnɔ u don mun nanbara kɔnɔ ni remorque tan b'i bolo i bɛna u b'a enregistrer cɛkɔrɔba ka mobile tɔgɔ la n ka cɛ chaque remorque kelen o douanier fɛrɛ bɛ don olu ma a b'a don ni cɛkɔrɔba tɔgɔ ye cɛkɔrɔba y'u tɛgɛ da wari kan sa dɛ n ko tɛgɛ dara wari kan hali mugan gana baɲuwari faw don sa ma da kan u b'o ɲɛdɔn n ko b'o ɲɛdɔn hali Dubayi sagitala o b'o Musa de nana wuli sa k'o ɲɛɲini a ma ɲa Musa yɛrɛ na wuli ka se a fan ma n fa ne ko i b'i ka denmisɛnninw ɲininka mobili yɛrɛ joli bɛ e bolo jamana in kɔnɔ an ka se k'a da dɔn ka enregistrer ka papier spécial dɔw d'a ma a ko Musa ma kuma maa minnu bɛ ka balo ne lahɔrɔma na i bɛ fɛ ka olu de la hɛrɛ tiɲɛ n'i tila olu de bɛ se ne yɛrɛ fana Musa ne kɛlɛ wuli yɔrɔ filɛ mɔden ko kɛlɛ de wuli yɔrɔ filɛ Musa y'a kɛ tulonkɛ ye nka cɛ a ma bɛn dɛ dɔnnikɛlaw b'o yɔrɔ in dɔn ni Musa ni Toma Sankara k'a fɔ ni Musa ni a dɔgɔkɛ don a denkɛ don Toma Sankara tun b'u ka cowboy film dilan 85 tun tɛ ban ka Musa to Mali fanga la Musa yɛrɛ tun b'o dɔn u y'a jɛ 82 u y'a jɛ 85 o la pewu 93 kɔnɔ a ma jɛ ATT ko girinbaatɔ nana i yɛrɛ sɔrɔ du kɔnɔ an ko kana sɔgɔma foli la ko ale tɛ maakɔrɔ dɛgɛ min ɲɛ fɔlɔ ko ale ka teli ko su kora kuma jumɛn k'an bɛ fili an da yɔrɔ ma a y'a ɲininka ko kɔnɔ a t'a ɲɛna ko ale de ye Musa minɛ dɛ k'a ma Musa minɛ a t'a minɛ cogo dɔn k'an ka segin ka taa du kɔnɔ dɔrɔn a ka taa Birisi ko ɲɛɲini k'a dɔn Birisi ye Musa ka garde corps ya sɔrɔ cogo min na a k'o ɲini k'o dɔn Musa dara la mun kama k'a kɛ garde corps ye a k'o ɲini k'o dɔn a ka sɔrɔ k'a dɔn ko ni Birisi tun tora o layiduw kan n'ale tun ma Birisi dajiru yɛlɛma ko ni Birisi tun tora o kan ko n'a tɛ tun bɛ se ka yɛlɛ Kutuba n'a tun tɛ se ka yɛlɛ k'a yɛlɛ n ye don min f'i ɲɛna kana to miniti ka tɛmɛ a kan dɛ a tɛ se bolibaatɔ taara ɲɔgɔn gɛrɛ wa nka bolibaatɔ taara ɲɔgɔn gɛrɛ karamɔgɔ anw ko kira ko anw bɛ kabako belebele de ye an ka kira ko in na min tɛ se ka ɲɛfɔ awɔ kira min tɛ balimaya fɛ hɛrɛ kɔnɔ cogo si la kira min mago tɛ balimaya la hɛrɛ kɔnɔ cogo si la kira min hakili tɛ jigin a balimaw la k'a to hɛrɛ kɔnɔ cogo si la kira min yɛlɛtɔ t'a balimaw miiri n'i ye ale hakili jiginnen balimaya la kuma bɛɛ tiɲɛni de ko b'a kɔnɔ fɔlɔ kɛra n'i ye filanan ye o ko la o t'i sɔmi n'i bɛ fɔlɔ ɲɛdɔn o f'i ka fɔlɔ de ɲɛdɔn i ka sɔrɔ ka filanan o karamɔgɔ a bɛ maa lasiran dɛ mɔdenw a bɛ maa lasiran dɛ nka a tɛ maa siran kosɛbɛ n'a ɲɛ f'i ye ne b'a ɲɛdɔn cogo min na ka d'a kan kira ka waahu daminɛ yɔrɔ daminɛ la anw tun ye kira ye ko kuma dɔ la a n'a kɛ ni a bɛ fili kɔnɔ dɔɔnin awɔ ka d'a kan an ye muso min y'a bolo tiɲɛ don a ye min fɔ an ɲɛna muso in ko la tiɲɛ don nka o waati tile ma anw ka dɔnniya na an fana t'a dɔn ko wolofin yɛrɛ bɛ miiri i wolofin ɲɔgɔn ma ten tugun k'o tɔgɔ ye ko jɔnya ni hɔrɔn o y'a sɔrɔ anw ka sigiyɔrɔ la anw ɲinɛna olu ko ninnu kɔ cogo dɔ la o cogo wɛrɛ la ka d'a kan an ye muso min y'a bolo an y'a ɲininka muso nin a ka dakurunya fɔlɔ kɔnɔ i muso don wa a ko an ma ka jɔ kuma nin kɔni a bonyana an hakili ma don o kuma na ka bɛn o waati ma nka ja a bɛ sigiyɔrɔ min kɔnɔ sigiyɔrɔ nin kɔnɔ nin ko ninnu bɛ yen nɔ komi anw ye jagokɛla an bɛ tɛmɛ an t'olu bɛɛ ɲɛɲini ka dɔn
tiɲɛ kira ni muso in sigira fo ka denw sɔrɔ koyi nka ko jalen kɔfɛ ka jasa ni muso yɛrɛ harijɛgɛ wulila ka jɔ kira ye kira ma a bɔyɔrɔ sɔrɔ bilen jama nana caya kira yɛrɛ nana siga n'a ye kɔ dɔ nin tɔn nin na k'a bɛ taa muso wɛrɛ ko ɲɛɲini a sigiyɔrɔ la ka na a kana n'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn a y'a dilan cogo min na dɔ fana y'a puruta a kɔfɛ kira kɔni ma taa yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la bilen fo a sara yɔrɔ ye sa ayiwa an ko peut-être kira i b'a sɔrɔ a tun y'o jɔnya ko ninnu hakilinaw bila nka an nana min faamu denw nana wuli k'a lamaga ɲɛna kɛlɛ kɔnɔ fo ka na u ni nansaraw tɛgɛ se ɲɔgɔn ma an ma den kelen sen wulitɔ ye ka se bɛnna na k'a fɔ an ka taa an bɛnna ɲini ka a lahalaya dɔn an bɛnna ye mɔgɔw ye mɔgɔ min ye ninnu tɛ ko janw ye kira tilela ko tɛ ani tilela ko tɛ an kɔrɔ yan bɔ n bɛnna n ba ka so awɔ ne ba ka so cɛkɔrɔba ta o bɛ faamu nka den ninnu fana y'u ka tile kɛ ka ban an ma den kelen sen ye wa hali n'a y'a sɔrɔ an y'u sen ye wasolo an b'a fɔ n' an y'u sen ye wasolo sen o sen na an y'u sen nɔ tiɲɛlikɛ nɔ de ye wasolo a si ɲumanama de ma se wasolo kira bolo kɔnɔ karamɔgɔ ne bɛ min fitinin dɔn a la nka ne ko f'i ye tɛ ko karamɔgɔ kunkun ni gɔngɔn min wulila baba moro nɔfɛ o kama k'an ko ɲɛma ma k'a bɛ baba moro ɲɛnafin baara k'a k'i kun ka wuli de nka a ye kɛlɛ daminɛ yɔrɔ de la kɛlɛkɛminɛnko kɔni nafolo ne yɛrɛ b'a fɔ fɛn fɔ ɲɔgɔn ye dɔw bolo ayi a y'a daminɛ yɔrɔ la ko kɛlɛ da cogo min an ma da a ko k'a jigi bɛ minnu kan an ma da olu de la kɛmɛ dɔ kunbɛn ale kɔni y'a se kɛ ale ye min kɛ ni cɛ tan sɔrɔla ale ko manden n'an ma tɛmɛ batarama ninnu na ka furu ko an n'a ko a faamu n ka karamɔgɔ i y'a daminɛ yɔrɔ min na yɔrɔ gɛlɛn don dɛ n'i y'a daminɛ yɔrɔ min na yɔrɔ gɛlɛn don nafolo ko tɛ ngo de ye Musa ni kiraw se ɲɔgɔn ma ma ka Musa nka ma ka Musa la Hayidara minɛ ka datugu ko n'i kana kankari da ye n'i ma tɛmɛ ne fɛ i y'a minɛ ka datugu min fɛ kɛlɛ wulila ka daw makɛ bɛ ɲɛna ma ka Musa la karamɔgɔ baba muro min nan'i sigi mande sunsunba sanfɛ solo a ka di cɛkɔrɔba bɛɛ ye ka taa n'a y'i ka so a ka di denmisɛn bɛɛ ye k'a mara si hakili ta ye du fɛ baba muro ka di bɛɛ ye o y'a ye n'an m'an fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ n'an ko an bɛ wuli k'an jɔ nin ye an bɛ don min na komi bi a tɛ k'an yɛrɛ la taar'o sigi komi sɔrɔ bɛɛ ɲɛna ayiwa o suma k'o dugumajɛ k'a fɔ suma k'o dugumajɛ ko baba muro ye disikuru kɛ o y'o ta k'o ni kuranɛ hayaw suma ɲɔgɔn ma k'o ta ka don n'o ye minibaru kɔfɛ bɛɛ ɲɛna komi jamanaden tila bɛ boli tila bɛ sa tila bɛ jamana jɔ o sera hakiliw la u ye nganaw fara ɲɔgɔn kan cɛ 10 Mali kɔnɔ cɛ 10 kalo 6 cɛ 10 filimu banna pewu nka ko jɔn min t'i bolo da baba muro kan karamɔgɔ Samina waata na ma kelen ma sɔrɔ la Mali la u bɛ yen u tɔ ma ban u bɛ yen Seminɛni mɔgɔ ko k'u ɲininka ban ko cɛ 10 kalo 6 cɛ kelen ma sɔrɔ Mali kɔnɔ min sera ka farinya k'a bɛ t'i bolo da baba muro kan u yɛrɛ ɲɛ gannen dɔn yɔrɔ bannen de sɔrɔla ka taa se kira ma ko cɛ dɔ bɛ yen n'i bɛ se k'o kɔni don i kura wasolonga da dalen b'o la o ni t'a sɔsɔ ko jɔ ko cɛ ko cɛkɔrɔba ye o de dɛ o cɛkɔrɔba ye o ɲini de bɛɛ na sira bɔ file ka taa don cɛkɔrɔ mɔkɛ kan ko nana bɛɛ na sira fɛ a tɛ se ka sɔsɔ dɛ nka a tɛ se ka sɔsɔ
Asata Diallo mo de do e no ko ana na bena sira fe cewrba ko benin je fenta umbulo o cewrba daro ka ya do kura masigi re bo ko tro mina ka tro ni memmi no fa le ta do fe ona na cewro do ku kono de abi sawbi muro be min donc bara to la saka be classé tega dara muro ka jongara su ko ye muro ko jambe do cewro nte cewro kanu yira rasulullah jamanta nyedo cewro dilana filmu acteur yede no ma jam fa nga ci acteur ma ka film bi ban cewro sali de filmu ba e tew musa nga so ko da sa ko baraka adora cera adora musora mali kono ma ta so ni na mode nga mana jenya kana anya ci kana na dogo ya ngani yoro ni fraka iga se ganye chum ni yene sanfela bela jere blade e ga ngana fo duguma yanno fo hamadu nga baba la bane o tata wati jawe ne rami mi ga kuma yede ne no silla misrikile na baba si se ga misrila bajalana malama ka surate na ya ne ni misrila kan na siga ke sekele hamadu nga baba ko awula ke joni jon kamanye anfa shiriku sha hamabulate awula ke jona le de kamay bali ko no be na kulela yoro ko nyanse mo ayatu buge ay arabu ay dine ko sabati sa go biga ke e fona mi fegi sa go ke nge ina mabbe fora fola e sa go na ke chugo e mana wule ka ko ke gane na tele ya ma fo miti ta ko ga biya ko sabali bale kadaka mode ka bene ka nyelima ni ne ga kilendo ne koro ka ne mfa mba fo ina ngo keleto no ko abbe min soro arabu no fe amana ga kinye ko ne abbe kilingilin sa ata Allah jotu hamaru nga baba ta bora France o taro ko je Saudi aka dona ibe an fata temena avion ni na bela jele ya temte o kuma kuko yoro ntu nga wa biya ku te min kalama mi manyefu e nu te nyedo ala mi nyedo ni nafaka boka nu ka ngalla uye fencha mandla malla hakilla ko benzema ko we ko nga ku bi faka min korbo ko no ya korbo ngal haydara ko ka aka dude yini de ko ka shiro na ka misiru de ngana na fakar la nyogo na ngaki aba silatu ka silatu peku malin ka hera siga hera ta ka fako au ka kira yini nga obado ngwa ka kira yini nga bane ko jondo obado yero obi faka ladini anana je kan namara min la ko do ya cinda qur'ane ka jamana wuli ka jo kile mo bla fo bali fola ayo kele min salo ko abo nyesi ka ta kai kono na aw ta do ka jadi su ka bara de ke do ne kono be yana kele fle ka commencer ka ta yoro kele do wa ku tara o kamale ni ni jonya horonya ka fo jonya ni horonya he karamo na ma so ga baraka ni doni mi dum na ma baraka ni doni e tendo nga ne ra koroke shirifuge ya yere soro kenega anaka ni jama anaka ni makaba anaka ni joro na ka togo ani bonya min ba ka mali de yorobi shirifuge ya yere soro kele ngono ka so ti ta kun yoro ba yere ne won go ko fula na yere tale do wa biyo ya ne ni kile ni ka be ko conseil nyemo ko ka fo on so ne ni ka nyemo ya mare ga ire fadu ko ko do yisir ni wonde naso o funa yi dimi ka fambe gen gal funu ni fiye kana ngake kan yire so do mo wa biyo ko plaire sila ka so an fatu ka kala da ire kana mo ngol mi so ko ay dara ina be ko ya ke ka dara se rom na ya ne do nagara mo ba ko no be ba nyi do mo nga ba ko no bi
Voilà. Moi de plan général ne mi yara e ga olojata ka fe ko le ma fongo ya kinyede o ne ga kalande yeta de mo de guro mage sabaya ngwa mage sabaya bi mali kono wa bi onu ga kya kolojitiw ni osufu bela jele nu ga kya aya munu hono ni encore que c'est que fona tailleur tasira que le fona mun ka kira de manière do sawa mais match bi yoro mina ngara mo ka benen condition ko ma ni kira saba bela jele mbloku ye nyon durble ni ye fona fa yin ba ko ale de tina match ka so sita to yoro ah kramo wana mena ka balo chuno la ko wana mena de ka balo chuno la ko ni fiti tebe alo jedro yaro mali wa biya yo ganin mana kan mbela jelen fo abe globala a che kelente minga mana kan yesina nga che mo sire ke man yoro o aba don ko ne ka fo ko unu ga ko be o bɛ ka dansigi kɛ dɔ de ka hakɛ kɔnɔna na ala ko tɛ kɛnɛ kan yan dɔ sinon denmisɛnnin b'a la don olu da faralen don cogo min na yan o donna cɛkɔrɔba ka dugu ma ok nka wabiyaw ka kira ale y'i pan ni serifukɛ n'a fa kama de ye mali bɛɛ ɲɛna ɔ komi serifukɛ bɛ ko min k'a kuma da ye ko i panna ni ne de kama ye i tɛ se ka taa yɔrɔ si ka ne to o kama a ye maliden bɔli min kɛ bɔko laban min kɛ ka t'u jɔ ka kasi a ɲɛji la nansaraw ma n'a bɛ fɛ ka maa labɔ ka bila gouvernement na jama bɔ haya bɛ ne de bolo mali kɔnɔ yan a tɛ ban a ye maaw bɔ dɛ a ye ŋɔjɛ filɛ kasi la bɛn sɛbɛ la sen na dɛ kuma in bɛɛ lajɛlen ne bɛ kuma nafama kelen de yara nka sen na a ye mɔgɔw labɔ politiki kama kɔnɔna tɛ jɔyɔrɔ ko tɛ fo ale ka diinɛ danaya fɛn ko mɔgɔ sɔrɔla jamana kɔnɔ min y'o mafiyɛnya min ye fɛn fɔ o ma n'o ye fɔbali ye min ye fɛn kɛ o la n'o ye kɛbali ye ma de ka bɛn an ka kalandenya ye cogo ma dɛ an b'a dɔn ka baba bɛ fɛ ka manabɛlɛ kelen kɛ ka kɔnɔ fila de fara ɲɔgɔn kan nin ko in na kɔni a ka nin jama labɔli laban nin a bɛ fɛ ka manabɛlɛ kelen de kɛ ka kɔnɔ fila fara denmisɛnnin minnu bɛ kule la a nɔfɛ olu ko tɛ dɛ ale yɛrɛ ka hakilina kɔnɔ kɔni fan kelen a y'a yira nansaraw la n'a mago bɛ ka jama bɔ marché kana di cɛ wɛrɛ ma mali la n bɛ se o la o hayaw bɛ n bolo o wurowanaw bɛ ne ala cɛ o ma ban a y'o yira nka mɔ de kalanden caman ma yɔrɔ min faamu a kɔnɔ n b'a dɔn karamɔgɔ b'a ɲɛdɔn mɛ nka ne kalanden ɲɔgɔn caman m'o yɔrɔ in faamu dɛ jama in bɔkun b'a kɔnɔ a y'a yira kira la serifukɛ la komi i bɛ k'a yira ko ne panna n'i fa kama de wa ne bɛ se ka mali bɔ bamakɔ fa bi jama na k'a sɔrɔ ne fa tɔgɔ fɔ ne yɛrɛ tɔgɔ fɔ n lɔjɛba nin n kira yɛlɛla k'a fɔ kira yɛlɛla i bɛ kira yɛlɛ kun fɔlɔ dɔn wa kira yɛrɛ bolo armée b'ale kama kɔrɔ mɛ kuma dɔ la a bɛ dulokiba kɔrɔ ta a b'a sɔrɔ o de ye k'a kɔnɔna fili a ko la quoi awɔ a bere ninnu cayara kojugu bɛ tugu kama kelen kɔrɔ ne kɔnɔna gan ko a kan ka kɔnɔna gan ko dɔn awɔ k'an ko ɲɛma ma k'a ye kunsi fa min na a ka yen du kɔnɔna lajɛ k'a kun dalen bɛ fan du min kan k'a k'o du kɔnɔna lajɛ faso nɔfɛ o tɛ kaba foyi ma wa i kana siga foyi la k'u tɛ min kɛ o faso n'i ma résidenw kan mɛn ni sɛgɛn dɔw ye dɔ mun ye n ko ni sɛgɛn dɔw ye dɔ mun ye diɲɛ kɔnɔ nka o bɛɛ b'a fɔ k'a ye nin de muɲu an n'u ka damakɛɲɛ kɛlɛkɛminɛn na sinon don min na o bɛna diɲɛ mara i komi loi de kungo kɔnɔna quoi min bɛ se ka min kɛ o ko la karamɔgɔ k'u mɔkɛw ye kungo min muɲu
do mi ga tan bo bi de ni ya soro ko ba worona no kan fet de risu bulo bi ku ni français tun dem ka bo mu nucléaire la ni français tun wolo fi ko do ne ko ya to wat na ka ala ni na ka era tile at la ga fa ko fu de wara de français bulo dere ko bo ni mbalma muso ibo so to ko di yoro janko do ma fi ngande jama jamba o fina o blale me kara mo de nyakala ndo nde jama jamba fina yoro jante ko 79 78 do encore hali sini america o man ni misala ko france do do soro ko marché ko no ko magale ni hala vote la o ma bana ko america re ko ma bana do ko ngata saudi abo bulula do ko no amiga kelega no firum amna lo no rega soro ko ko ge bo ñu rek quartier ko dem sonu ñu te am maîtriser o lu ta do ko arabu ñu na fukarité arabu bulla kana français no fe oh français tara iko manga accord colonial ñu wono accord jaaku ya coloniser do sebe ko o maw fa ka bo alika ba ko no ta tob ne ga di famo ko no ñu lu ko ga so ma dara kay ko mi sadam ke ne ko on nga français nu yemu accord signé ni ngali to ni ni al sore na ko na ko kan jabi bay o français gele mami irambo bulo la ko se na ka wuri gi joni irani irambo la horma ko no halibi no ye yatola ko mini o yatola ko mini uyre to ko kuram no nda mawla no bi ga o kejja ko yakele tige kay mawulo ko kafir ma yatola ko mini genga bo irande chrétien mage yahudiya mage ay silama o yere dama de yatola ko mini bora kregere de fe ako kuma de hagile ma do bara andolo dolo de ko ajigina arabu kana o ikni ko nga ko not make ko arabu tuntiso o te arabu ga ke farnya blato benye ginye kono za o yemunge ko do fo kasige kura o yemune ke ngena ma ko no ko to ma ko yoran tunage da magas manga irane ko te ko yadolo nga to mo ko te ko do ya arabu ci ma ba hagile na farale aka o ya soro mugata daw munu ba le fonon duguma en mo munu me ga ce ga de arabu mo no te ku ne se ndala wulla ka se jamana ci mare ko ni ba fo ya to la ka kene blan ba fa ci ni wa mi jamana bi ni jamana ci ko ya to la ma ko kene blan o ya to la fonon ni i reti france kene ne tiede o aboto la france anu ye mo accord signé kada ka ya to la de se na ta ge ci ak ne ko ba sa on gare france mo accord signé ando o saudia oni ira olu cebi ba fo amisaru ni wahabiya o cebi nyamma igo mi kalande oni amisaru cebi nyamma ko do ne do nyama kamo akamana gango bayre bi romi mi yere nyefo mande kalande o mulore o sura la ko o arabi sauditi o ira kulu ko do nyona katla ka fu wina fa yere da maka nin kele misanin no kon non te ko bay ko nga ko jugu bakele ne ba bela jele na nyana ma yakono o to de ko israeli ayo lojede o de aka shetane o kasoro kata bo mu nucléaire den na ni israeli ma ko arabu ti bu ne habada fu ga do ko no ya kila so ko la kula ko nani ne ki jira na ki sele do baraba o karamo ni clara ki sigi ki bo to bo français bulo ko ti wora bo to la ni français te ki ga bo ka nya fale de kan na mi fa mo ko to bere aw ne modo anyu ni nga de la ka dese jarno ajara agoyara che masoro ko so an jabo da eti se o iwa jabi to denye be fam o ne mode ngomi bole kuma na mi yangi mango habia o gayena ni munye akira ga logo di ngwe mami me kufa ka porte parere ala kane ka ni mbamana ngani ka fo ajele shimi ngandumai kramoni
i segina ka to o fana kɔfɛ dɔɔnin dɔrɔn a fa n'o y'o tɔgɔ f'i ɲɛna dɔrɔn i bɛ maloya i tɛ sɔn ka tɔgɔ fɔ i da la kɛmɛ dɛ o mɔden de filɛ i kɔrɔ o y'i bolo kabakoya ko jaabi nimoro joli n'a dɔn ko karan jaabi mɔden dɔ ko tuba o ye bolo kabakoya min ɲɛ filɛ komi wara bile wulilen kabasina na n ko y'an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba mɔden ka bɔ tuba maniya b'a mɔden de karamɔgɔ ye kabakoya Samori ka janfantiw ni furajugu kɛ nana cɛkɔrɔbaw olu mɔden de filɛ i bolo nin ye basiri la Njibulu ka marakakɛ min jaabi i b'o bɔ yɔrɔ dɔn ma dɔn n'a fa tɛ o fa don o bɔra an kɔrɔ Murutani o ni kira ni Hamadu ka baba nin bɛɛ bɔ yɔrɔ kelen yɔrɔ jan ko tɛ koyi k'an ko ɲɛmaa ma de a ye min gosi o bɛ baara nin bɛɛ lajɛlen na ko a bɛ tila ka t'u jɔlen sɔrɔ a ɲɛ kɛnɛ kelen de kan kelen bɛ cɛ kelen ni muso kelen de ye parce que ale magara fɛn min na o tɔgɔ de ye ko intérêt ala ni mɔgɔ bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ an ka cɛ fɔ commerce ɲɛfɔli karamɔgɔ ayi karamɔgɔ Muro ka fɛ n ko karamɔgɔ Muro ka fɛ n'a daminɛna i bɛ kuma fɔ ka tila ka t'i yɛrɛ caman de kɛra o kama e ɲɛ t'a la sɔsɔbali la wa ninnu bɛ pan ka puruti ni dugutigi ka wari minɛ de la maa fa ka joli minɛ k'o warijɛ minɛ sinon o t'an fa ka lahalaya o nka commerce kɔni hali n'an fa fana b'i kun kibira commerce la ale bɛ tɛmɛ dɛ ɲɛmaa dun ɲɛsinnen bɛ fa min ma i yɛrɛ ɲɛ b'olu ka cɛkɔrɔba la n'i ye fɛn bila faso ɲɛ n'a ma datugu la kɛnɛ kan ɲɛna i ka puccini dɔ bila faso ɲɛ ɲɛmaa dun ko k'a b'u ka tɔn na n'i fana taara i t'i ɲɛfɔ a ye joona ba sinon n'i k'i bɛ Saudiya kɔ Saudiya bɛ tɔn dɔ in de la dɛ a kana mɔgɔw lafili n ko n'i k'i bɛ Saudiya kɔ a dɔ k'i bɛ ka tɔn dɔ in mɔgɔw de dɛmɛ dɛ ɲɛfama kɔni ɲɛsinnen bɛ fa min na n'i ɲɛsinnen bɛ yen de bɔ i k'a fɔ ɲɛmaa ye sinon n'a ye constitution sigi ka ban ka pourcentage hakɛ dɔ ye a bɛ tigɛ aw bɛɛ la ko jaw bɛɛ ye kulejalancilaw de y'aw tɛ foyi faamu o kama wahabiyaw teliyara an fa ma segin na wahabiyaw ye campagne de kɛ u dar'u ka campagne de la o kama ko hali u ka wuli ka taa se cɛkɔrɔbaw ma u banna koyi u dar'u ka campagne de la k'a fɔ ko u vote nin bɛ bin o y'u ka campagne de ye wahabiyaw a y'a jɛ n ko a y'a jɛ fanga bɛ min na o de ka girin gouvernement tɛ n ko gouvernement tɛ a bɛ campagne daminɛ k'a fɔ jamanaden ye sisan ɲɔgɔlɔnbɔlaw ni dɔnkilidalaw bɛɛ lajɛlen b'i seko kɛ nka jamanadenw b'a faamu ka tigɛ aw la cɛkɔrɔba tɛ se k'a da don nin na sa n ko laïcité sigira Mali kɔnɔ ka cɛkɔrɔba kɔrɔbalen de to cɛkɔrɔba ka laïcité wuli o don fo bi cɛkɔrɔba tɛ se ka kelen yira Malidenw na ko laïcité kɔlɔlɔ ye nin ka diinɛ ma o t'a bolo hali n'a y'a dilan ka taa d'a ma a bɛ maloya k'a fɔ a ye ɲɔgɔn bila sira la k'a ye ɲɔgɔn bila sira la nka fɛn kelen de b'a bɛɛ bolo nka a mana diya min na jeliw b'u balo a ma Amadu ka baba Kufani y'a ka gale n'a ka marifa jɛɲɔgɔnw fili cɛkɔrɔba fɔlɔ n'i ye a tɛ sira a tɛ fɛn wɛrɛ janfa an t'a dɔn a mago bɛ min na wasolo sen minɛ dɛ a ye ngɔni dɔrɔn a marase ka donsow bɔ furu jɔ nka a ni mugutigiw tɛgɛ minɛ bolo Amadu ka baba ni ka sira n ko kɛlɛ bɛ fɔ n ko a ko k'a ni mugutigiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo vote ko in tɛ sa a ko maa de tɛna olu ka diinɛ ɲɛf'u ɲɛna quoi f'i k'i hakili de sigi ale kunkolo ye kuranɛ de ka cɛ a bɛ k'a labɔ kɛlɛ kɔnɔ su ani tile a ka teli n'i ye kojugu n ko a ka teli n'i ye cɛkɔrɔba ɲuman don a ka teli a nɔ ka ɲi kana sigi a dɛ n'i m'i kɛcogo dɔn n ko n'i m'i kɛcogo dɔn i bɛ kɛ kɛlɛ su fɔlɔ ye kana sɔn nka a ma min yɔrɔ faamu an t'a dɔn an kɔrɔkɛ fana taara min fɔ faransɛw ye sen na ka na dɛ o bɛɛ bolo b'ale faransɛ kelen de ma ayiwa an kɔrɔkɛ fana n'an b'i sigi a fana n'a kɛ n'a bolo a bolo bɛ kisɛ kan nka an fa kɔni a tigɛra da o la vote gagnera o vote perdera o an fa ni armée de bɛ ɲɔgɔn bolo mugu ni kisɛ n'olu ma la janfa ni cɛ o cɛ k'i ta minɛ a ka dabada la k'i sen bɔ kɛlɛ la
onga hamadu nga ba fana mbula ale ni kufa ni yaka gale fana tege bi nyamulo a marolo na to kan ne go jo si onga te basi deme ba ni jugu bela gele marola arme ba fana be ma ko be ga si kala ka tila be ma ay jo pujini ngatla ka su monjolo joli la dro ba ka tila ban jadi si hote ngo jadi si kote ha cijerin tanyo na masiya folo masiya ba ban bela jeli na kene ana kan nambara to ayre witla ka boka tla ka sigi faso denyo a waru tumina chugode atmi dama chugode atmi ga kala chugode kurane haya tumi ga yira la ka nyefa yana chugode ka faso ci nama boka fo ka fo ko be ngale o ka jotro a wati ran ne tote ma bi gok ma do kuma kele de aya sigi de akana ta aya sigi kala kala kana ko to ko habiya mode mo ne gra mi fi ga joan kamo wa bete fo dungale hagli jama to da kuma kango ma kele damba kele seba kele fama kele sira kele jo kele son kele ko yam fenji guni yam fenjima ko debe la jele bi fado ni bado ni nona olu fono bi fado ni bado nona siga ma do mi na ambulo na ambulo fono hagli mani nyon so la koni yedenwo de nyana ngara kono adone ndo ko bi fado ni bado ni nona olu fono bi fado ni bado ni nona angwa mba mbono de nona minu nyanto kanto kanga ni manke kan ni foka jibu nanto mafoka jana ko sewa se amasiga mina feu olu ndega se ko